Mali kono Mali ko ka mamu sagolindu malaktiga bololo safilala anga foli bi aw bela jere kabini aw sigirola bi anga balma ke elbesu cham amina anga emission mandi damne no ye kunafoni chemay bi temi mambulo ode ga fo carte d'identité ko obna yele maka ke carte d'identité biométrique aywa ore ko gumna amina nyini ga do temu ambalma ke elbesu cham na wala sali be siga atina fo o nyeka aywa ambalma ke cham ibe siga ala mo ko bela jere ñagale ka yira ko ko kaso ko la si en fait ba bela jele ma mali ko mali ko ganga fu be se o bela jele ma aywa cham conseil des ministres temenina agricole clebola afora ko o conseil des ministres la ko kuma kan do fora kerengere na carte d'identité nationale ni o mu sebe a sebe na mare bundo te biométrique fora la nga ko umna ila ma ga biométrique mais ambe wakati minabi e akila na o ye kewale nyumaye kanya fi ame la ala mun na nga jamana kono aba ñagale won ngal jara a faratu na nasra ke te jugula absira ke fen mom bay anga jamana ma nga feno be no afoli kan woni akeli parce que ni enseignement mo bay ga ko carte d'identité fo mi mamulo ni do be afori ko livre ni mi be dala ka datu donc ka afodro ko o carte glani absira ke lakana bay ko so parce que biométrique yi akuma fo mo ka emprunter be tala be akoni semaine lakana ni do ko so be ga teme ko le mo be amulo aywa cham iga kuma ina question wala mamulo ode ga fo parce que biométrique ko kuma infora do ya ida ka fo ko o ye kuma mai ko yana malu ira ga kuma ni dan na sera ma lagana ko na ko adina lagana to sisi ko sabla carte do lagana balle ko tayara la nga am wakati temeni anga jamana kono carte ni na ko na ko no e carte mo be se ka kala da kana o ko na ke fo ko no o to sera bibi na o so ida ga na jamana kono ni carte biométrique fana la ya ida ka fo ko fana na ke sebe ni mo be se ka kala da kana e bolo est ce que an ku te continuer ni carte ni nay an o gele mun bolo o ga nyana bo walma ni kurain fana kana fana ka o fana ka ta da sala e bolo solution du mani biga ke o be se ka an famo be se ka mun ke san bonna en tout cas gela do biro déjà parce que carte ni na iba ka ko arrêté yenya la 600 kunire fona so mulu ta arrêté depuis dans la main carte ni na so kera bare et si ça obe femme ko fichier individuel ni ka carte ni na bina o ne e kuma de ka arrêté ko ni tara no fait ça fichier individuel ni o de pour dima ngali sa o ben na ke gela bay ko sobe mais carte ni na ko na ke gela ko sobe kere kere na anga tumara ke mamu be jaskura la no be barake ko sobe ka na fara si anga jamana ko na la iba ga ko carte ni na so na gela o buru ale fichier individuel ni re be so na gela o buru akara sa obi ka ma tuma bo ashiola akara sa obi ka ma tuma ga barati akara sa obi ka ma tuma ali akabiye sumo be bawo ko kaduye kana bo ka jamana fene ka aka ka gela bala suma fo do la mun la wati la ka manka kuma kana ila ko soe ka ko carte ni nay ko ka fere nyini ala pasa ka gela bala si uluma bona fra ko o carte ni na tiga yenya la ali carte de ko le nyefo mi ta fo o era fene tiga so le ga gela sa parce que ali tara anga aglan ro la anga fanga so la iba ka ko mo ha ga do no par jour o de ta ka di o ma asoro le ga gela ko sobe bona fra ko o gela fla be no ga be ba fla be no ko biométrique fene kana ta ga fara o fene kana amina ka ko ube ka aise ka nani sira do e ube ka ni lafia do la se malio ma marade lafia mi no olu ka yo ko ala fera ma mais nu ma ka to do adugun barga be na bo malio ma ka teme carte ni ni 40 civil do fene ga mi ko ke ambulo sino carte biométrique na ko nya ko to na kuma dandala na sira ka matrafa la kana bi ala ko so parce que ale la ika emprunté be tala ika photo tajugo ani don photo tajugo parce que ben numérique donc code barre fena beke ala ani ali code QR non de telle sorte que souvent manchement fait au début il y a des informations sur la carte biométrique mais souvent manchement fait au était mo wala ti c'est ka don ali ele c'est ka don mu do lu ko la ni souvent machine ni ma do la quoi donc o ba to mo wala tina ko be ta ika seben ka to moy ko kata bare maka bla o re to la na ho me ke to na ni anga 46 korole ndo yi parce que fo mo ko be ta gla ka futu o re futu ndo la me to ko mi bala o tuta yi arasema fe ba shi tuta yi donc biométrique na ku kana kere wala sara sera o bere panier
mais ni biométrique nana sɔrɔ carte ɲina ni carte civile dɔ in gɛlɛyaw ma solutionné a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye parce que est ce que maliyɛnw bɛna se k'a lasɔrɔ wa bon n'a dun t'i kun a ka gɛlɛn ka se i ka malidenya yira gɛlɛya caman bɛ a la surtout an bɛ lakanabaliya min kɔnɔna na kan ka dɔn jɔn ye jɔn ye bɛɛ kan ka dɔn et c'est extrêmement important donc n'a fɔra ko sɛbɛn kana ka don an ka jamana kɔnɔna la sɛbɛn min sɔrɔli bɛna gɛlɛya hali ni lakana b'a la o fana bɛna kɛ adamadenw ye ka se maliyɛnw fana ma. hali bi lakana hukumu kɔnɔna la est ce que u kun man ka se ka carte ɲinako in u kun ka fɛɛrɛ ɲini o la fɔlɔ janni u kun ka nin baara ninnu daminɛ walima e bolo ni nin baara ninnu daminɛna carte ɲinako in u b'a jɔ de wa ou bien e bɛ fɛ a kɛ cogo di. I n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na biométrique ko o mana na maintenant u bɛna nin bɛɛ de jɔyɔrɔ fa parce que non seulement a bɛ se ka yira ka a b'a tigi ɲɛfɔ a tigi ye jɔn ye o kunnafoniw bɛ a kan a bɛ se ka utiliser ka karata fana kɛ bon contrairement aux deux autres parce que a bɛna fɔ kɔrɔlen fila min bɛna fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ bɛna ta ɲɔgɔn sɔrɔ biométrique la parce que an ka carte civile min bɛ dayɛlɛ ka datugu o ye kofɔlikɛla ye mais karata tun tɛ se ka kɛ ni o ye bon numéro d'identification nationale o nana de maintenant kalata kama donc kalata ka se ka kɛ ni o ye taalen ɲɛfɛ de maintenant dɔ in insécurité nana bonya min bɛ dayɛlɛ ka datugu o insécurité nana bonya parce que o bɛ maa sugu bɛɛ bolo u ko maintenant bon nina in a bɛ se ka carte d'identité jɔyɔrɔ fana fa en plus d'être un numéro mais a bɛ se ka i ka identité jɔyɔrɔ fana fa i bɛ se ka retrait kɛ n'a ye banque la i bɛ se ka i yɛrɛ kofɔ n'a ye ni i lajɔra arafu ninnu na i bɛ se ka voyager ni a ye donc a nana ka na o jɔyɔrɔ bɛɛ fa mais i b'a ye k'a fɔ ko halisa gɛlɛya dɔw b'a la parce que carte ɲina in photo bɛ ta waati min na dɔw ka photo taara san caman kɔfɛ u ka carte sɔrɔ bon ɲɛdaw bɛ évoluer fili caman nana ka na ye a la donc olu bɛ fɛ ka olu bɛɛ corriger ka o fila fara ɲɔgɔn kan photo bɛɛ bila carte d'identité biométrique in na mais biométrique in walasa i k'a sɔrɔ fana a bɛ sɔrɔ ni sɛbɛn dɔw de fana ye donc n'u ma nɔgɔya kɛ olu sɛbɛnw sɔrɔ cogo la ka nɔgɔya kɛ carte d'identité biométrique fana sɔrɔ cogo la n y'a fɔ cogo min na a degun barika bɛ bonya ni a lafiya ye malidenw kan. ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka kunnafoni cɛman bi babu ye ka dɔ tulo kan ayiwa nin carte d'identité biométrique ko in na an b'a jigiya an ka ɲɛmɔgɔw u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sabula mali dan tɛ ye bamakɔ dɔrɔn ye maa minnu bɛ yen nɔ hali réseau ko problème bɛ yen nɔ an bɛ k'an kɔnɔna ɲininka olu yɛrɛ b'a sɔrɔ cogo di nka a fɛɛrɛ kɔni b'u bolo aw ka